Salut les amis, ni vidéo kono amina kuma Mali pétrole ko de kan comme aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ IBK ka gouvernement laban min sigira sen kan u ye ministre so min ka baara ɲɛsinnen don Mali pétrole ko koɲaw ma. Donc Mali yɛrɛ la est-ce que pétrole bɛ an ka pétrole ni pétrole bɛ a bɛ lahalaya jumɛn na, donc n bɛna o de ɲɛfɔ ɲɛna ni vidéo kɔnɔ. Allez, c'est parti. I kan ka min dɔn o de ye k'a fɔ ko pétrole bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ. N'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ, Mali n'a dafɛdugu pétrole bɛ Mali dafɛdugu bɛɛ la. Donc an ka kɔrɔnfɛla in ka na fo Mali cɛmancɛ la, pétrole bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ. Nka o pétrole nin n'i ye a ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ ko jamana o jamana u bɛ pétrole bɔyɔrɔw tila k'a kɛ bloc de ye. Donc a bɛ fɔ mun ma ko bloc pétrolier o. Maintenant Mali yɛrɛ kɔnɔ i bɛ jateminɛ fɔlɔ min kɛ o de ye ko anw ka bloc ninnu minnu tracera an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, bloc ninnu ka bon kosɛbɛ. Donc bloc ninnu bonyalen kosɛbɛ kun fila de b'o la. Kun fɔlɔ o bɛ se ka a to minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka n'u ka wari don pétrole ɲinini na, olu bɛ se ka nata kosɛbɛ parce que n'i ye bloc belebeleba kɛ o la, n'i ye kɔlɔn sen komi pétrole kɔlɔn, n'i bɛ pétrole ɲini i bɛ kɔlɔn fɔlɔw de sen. Donc o kɔlɔn fɔlɔw olu pour que olu bɛ se ka nafa la don joona cogo min na, donc o b'a to entreprise baw olu bɛ na kɔlɔn sen i ka dugu la. Bon a kun filanan fana o b'a to k'a fɔ i ka jamana yɛrɛ pétrole bɔ a bɛ di société minnu ma, ni minnu bɛ jɛ k'a baara ɲɔgɔn fɛ olu tɛ caya. Donc o b'a to jamana bɛ a nafa sɔrɔ kosɛbɛ. Donc o bloc belebeleba ninnu, donc i b'a ye k'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ, Mali ka bloc 20 min bɛ an yɛrɛ ni Algérie cɛla la, ni o dilen don Algérie ma. Donc a tun bɛ o maliyɛnw kɔnɔ ko Mali yɛrɛ tun y'o feere, o de la o tun ko wagati dɔ ko ATT ye Mali yɔrɔ dɔ feere Algérie ma. En réalité a ma feere Algérie ma, mais ani Algérie tun ye bɛnkan sɛbɛn de kɛ. Algérie ka société min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko SIPEX. En réalité Algérie ka pétrole, Algérie ka société nationale dɔ de b'o bɔ ni o tɔgɔ ye ko Sonatrach. Donc o Sonatrach o fana de bɛ fɛ ka na Mali pétrole jabɔ. Donc o de y'i profiter Mali mɔgɔw ka an ka faamaw ka dɔnnibaliya ani an ka faamaw ka fanga dɔgɔya la ka taga paradis fiscal dɔ la ka société dɔ créer ko SIPEX ni o ye Sonatra International Petroleum Corporation ye. Donc o yɛrɛ kana Mali kɔrɔnfɛ la ka taa Mali ni Algérie o bloc 20 o bɛ Algérie société SIPEX nin bolo. Donc n'i ye SIPEX in dɔrɔn ta k'a lajɛ, pétrole ko in an ka Mali pétrole ko tɛ Algérie dɔrɔn bolo, mais an ka Mali pétrole ko bɛ groupe 3 ɲɔgɔn de bolo. Donc o groupe 3 ninnu i bɛ se ka a ye k'a fɔ ko i bɛ se ka a groupe fɔlɔ ni o ye Algérie ye. Algérie senba bɛ an ka kɔrɔnfɛla pétrole ko la. Groupe filanan o ye société belebelebaw ye, i n'a fɔ Eni ninnu ɲɔgɔn ani Total ninnu ɲɔgɔn. Donc minnu bɛ pétrole bɔ diɲɛ ɲɛfɛ, donc olu autorisation dilen don olu ma olu ka Mali pétrole bɔ. Donc groupe sabanan o ye maliyɛnw yɛrɛ ka société créelenw ye, autorisation bɛ minnu fana bolo ni ka Mali pétrole bɔ. Donc mais mun de la hali bi anw ka pétrole tɛ ka se ka bɔ, donc n bɛna o de ɲɛf'i ɲɛna. Allez lamɛn. Donc groupe ba saba min ni Mali pétrole ko bɛ olu bolo, o groupe ba fɔlɔ ni o ye an b'a fɔ minnu ma ko maliyɛnw yɛrɛ ka société, mais en réalité société yɛrɛ tɛ, parce que an yɛrɛ ka faamaw, an ka politiciens ni an ka gouvernement mɔgɔw minnu ye an ka sanukow n'an ka dugujukɔrɔkow gérer, olu de ye société depuis u y'a dɔn ko pétrole bɛ Mali kɔnɔ. Donc bloc ninnu u y'olu di u yɛrɛ ma, mais u m'a di u yɛrɛw tɔgɔ la dɛ, u tagara diɲɛ kɔfɛ a bɛ fɔ minnu ma ko paradis fiscaux, jamana minnu ni mɔgɔw bɛ taa ko dogolenw kɛ yen nɔ. Donc u taara société fitinin caman de créer o yɔrɔ ninnu na ka sɔrɔ ka na ka licence di u yɛrɛ ma, a bɛ fɔ minnu ma ko permis, ka permis di u yɛrɛw ma. Donc an yɛrɛ ka sanubɔyɔrɔ bloc ninnu na. Mais n'i di mɛ o ta k'o lajɛ, i b'a ye k'a fɔ ko o société ninnu wari foyi t'u bolo k'a fɔ k'u bɛ pétrole ɲini. Donc natala ko de don, c'est à dire que u b'a dɔn ni u y'u sigi sisan o kan, komi u ye parti dɔ di Algérie ma, ka parti dɔ di tubabuw ka société baw ma. Donc ni tubabuw ka société baw ye ɲinini kɛ ka pétrole ye u ka yɔrɔ la, donc olu bɛ u ta da sugu la ko o tɔnɔma da. O la diɲɛmɔgɔw u b'a fɔ olu ye ko pétrole bɛ Mali la. Maintenant n'olu ko u bɛna Mali la, olu ni Mali gouvernement tɛ a gérer bilen dɛ, olu ni o société fitinin ninnu dɛ, ni o bɛ an ka faama jugu ninnu yɛrɛw bolo. Donc olu de ni olu bɛ o gérer. Donc a bɛ i n'a fɔ sisan u y'an ka pétrole de wantɛrɛ u yɛrɛ ma. Donc an ka pétrole yɛrɛ hali ni a bɔli daminɛna a nafa foyi tɛna se anw ma bilen, parce que an ka pétrole ko bɛɛ dilen don o société fitinin ninnu de ma. Donc ni o ye politiciens ta ye. Donc o de kɛlen don k'a to Mali pétrole yɛrɛ a
tɛ ka se ka bɔ parce que c'est tout ye k'a fɔ k'u bɛ kɔlɔn sen k'u ka pétrole bɔ donc n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali famaw wulilen don sisan donc pétrole ministériso créera famaw wulilen don ko u bɛna segin licence ninnu kan nka komi fangabantɔ fana don donc an b'an sigi k'a ko tɔ lajɛ n'o tɛ o bɛ Mali pétrole ko a problème fɔlɔ o ye o ye. Donc an ka pétrole problème filanan o ye an sigiɲɔgɔn de ye ni o ye Algérie ye donc Algérie sɔmina depuis kuma jan ko pétrole bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ o de la Algérie ka hali pétrole min bɛ Mali frontière yan fan fɛ Algérie ma sɔn ka o bɔli daminɛ mais Algérie ye mun kɛ en 1999 Algérie taara SIPEX créé i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na walasa a bɛ se ka sanni kɛ cogo min na Mali licence san ka ale bɛ se ka Mali pétrole bɔ cogo min na ni Mali famaw ka bɛnkan ye donc o de la en 2005 SIPEX n'o ye Algérie ka société en 2005 SIPEX ye 20% san bloc fila la Mali la donc o bloc fila ninnu olu tun dilen don Total de ma donc a bɛ fɔ minnu ma ko TA7 ani TA8 donc o bassin de Taouleni Algérie ma parce que Total fana y'o di Algérie ma kun dama de kama donc o kun fɔlɔ Total b'a dɔn k'a fɔ ko hakili bɛ an ka kɔrɔnfɛla in na ko kɔrɔnfɛla ma suman kosɛbɛ donc Total tun tɛ fɛ ale kelen ka risque ta k'a fɔ ko a bɛ taa ɲinini ni fɛnw kɛ donc a b'a dɔn ni Algérie sen donna a la lien min dun bɛ Algérie ni hakili mɔgɔ ninnu cɛ peut-être que o bɛna se k'a to u bɛ se ka a pétrole bɔ o de la Total ma dan o dɔrɔn ma dɛ an ka kɔrɔnfɛla in Total ka licence la a ye 20% di Qatar fana ma komi bɛɛ Qatar yɛrɛ jɔda ye kɔrɔnfɛla minɛli la Qatar ye dɛmɛ min don djihadiste ninnu ma donc o de la i b'a ye k'a fɔ ko Total ye a ka stratégie bila sen kan donc o kɛra walasa a bɛ se ka an ka kɔrɔnfɛla maîtriser cogo min na donc en 2005 donc SIPEX ye Total ka bloc fila 20% ta Total ka bloc fila la TA7 ni TA8 maintenant en 2007 donc Qatar ka pétrole bɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Qatar Petroleum ye Total ye 20% di olu fana ma donc bɛɛ ye o stratégie depuis ye i bɛ kɔrɔnfɛla ko ninnu faamu kosɛbɛ donc o kɛlen na Algérie ma dan o dɔrɔn ma dɛ SIPEX ye a kelen bloc 20 ta donc bloc 20 comme y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ma dan o dɔrɔn ma a ye bloc 5 bɛɛ ta tuguni donc Algérie bloc 5 bɛɛ ta mais o bloc 5 a ma sɔn a dɔrɔn ko ta dɛ a taara italien ka pétrole bɔ société ba min n'o ye Eni ye a taara olu nɔfɛ donc bloc 1 bloc 2 bloc 3 bloc 4 ani bloc 9 donc o fana bɛ Algérie bolo mais 2009 parce que normalement ni licence dir'i ma ni autorisation dir'i ma wagati dɔ de bɛ d'i ma donc parce que i tɛ se k'an ka dugukolo minɛ ten k'i sigi n'a ye e tɛ ɲinini kɛ parce que se t'i ye foyi t'i ye fo k'i sigi k'a lajɛ ni tubabuw ye ɲinini k'u ka yɔrɔ la ni pétrole yera e bi i t'a feere société tɔ minnu bɛ na a nɔfɛ donc 2009 de Mali faamaw commencera ka u kan labɔ dɔɔni donc u y'u kan labɔ ka pression kɛ Algérie kan dɔɔni ko Algérie kɛlen don ka anw ka yɔrɔ ninnu bɛɛ minɛ a dun tɛ ka ɲinini kɛ a tɛ ka foyi kɛ donc a tɛ ka pétrole ɲini kɛ a tɛ ka baara foyi kɛ yɔrɔ ninnu na mais en réalité n'i y'a lajɛ faamaw ka ɲinini tun t'o yɛrɛ parce que u yɛrɛ komi 2009 o y'a sɔrɔ fangaba tɔ tun surunyara donc u yɛrɛ de tun bɛ fɛ k'u ka yɔrɔ ninnu b'u bolo joona k'a feere pétrole bɔ ka daminɛ joona donc o kɛlen na Algérie ma sɔn cogo si la tuguni ka ɲinini daminɛ 2009 donc Algérie ye a ka bloc dɔw ye ala minɛ ka jɛ olu kɔ parce que u tɛna se ka ɲinini daminɛ donc u ye bloc 3 ani bloc 9 donc u ye avenant kɛ o la bon n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ sisan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko Algérie bɛ fɛ ka Mali pétrole tulu bɔ ka Mali pétrole ja bɔ mais a tɛ fɛ ka ɲinini kɛ bon yɔrɔ tɔ ninnu dilen don anw ka faama jugu ninnu fana ma olu fana yɛrɛ u sigilen don ka bɛɛ bɛ ka tubabuw de kɔnɔ sisan notamment a bɛ fɔ Total n'o ye faransɛw ka pétrole bɔ société ba ye bɛɛ sigilen don k'i ɲɛ jɔ o de la o ni Eni parce que olu tun ye ɲininiw daminɛ olu ye dingɛsenw daminɛ mais notamment u ye dingɛ senni daminɛ n'i ye bassin de Taouleni lajɛ ka taa Mauritanie ka fanfɛla la donc tɔnɔ minnu yera yen nɔ o ma Total encouragé kosɛbɛ k'a fɔ ko u bɛ continuer donc ka na ɲinini kɛ mais Algérie komi Mali mɔgɔw ye pression k'u kan o de la u ka société Sonatrach u ye kɔlɔn dɔ sen donc ka ɲinini kɔlɔnw kɛ donc aw ɲɛ b'o image la mɔgɔ caman y'o image de partager réseaux sociaux ni fɛnw kan ko tubabuw bɛ ka pétrole bɔ kɔrɔnfɛla la k'u bɛ baaraw la en réalité Algérie ka image kɔrɔw de don Sonatrach ka ɲinini minnu kɛra an ka kɔrɔnfɛla la o image de ye olu ye
Donc comme y'a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na groupe fɔlɔ n'o ye an yɛrɛ ka famajuguw ye olu n'u ka société olu kɔni olu ta ye dɔrɔn k'u sigi n'u ka papier ni pétrole bɔli daminɛna o fana bɛ a feere pétrole bɔ société internationale ma groupe filanan ni o ye Algérie ni o fana bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ mais ale tɛ fɛ ka ɲinini kɛ donc o fana sigilen don ni a ka papier ye ale ma ɲinini kɛ donc famajuguw fana dɛsɛlen don k'a fɔ Algérie n'i tɛ ɲinini kɛ papier la segin donc groupe sabanan o ye bɛɛ sigilen don ka minnu kɔnɔ n'o ye tubabuw ye ni o ye Faransi ye ani Italie société min ni o ye ENI ye ni autorisation bɛ olu bolo bon ni ye o société ninnu ta ka o lajɛ fana olu bɛ pétrole ɲini mais olu sirannen don parce que problème ye min ye pétrole sɔngɔ bɛ jigin a bɛ yɛlɛ donc ni pétrole sɔngɔ jiginna parce que anw ka pétrole ɲinini a n'anw ka yɔrɔ ye hali ni pétrole bɔli daminɛna sécurité problème bɛ yen nɔ rébellion ko bɛ yen terroriste ko bɛ yen nɔ bon pétrole dun bɛ lase tubabula ni tuyau minnu ye n'a bɛ fɔ olu ma ko oléoduc donc il faut que olu ka sécuriser de donc o tuyauba ninnu fo ni olu dara kɔrɔn fɛ donc tubabu ka société ninnu sirannen don parce que u b'a dɔn Nigeria ninnu na n'u b'o yɔrɔ ninnu na ni bamanciw wulila kuma o kuma u bɛ pétrole tuyauw ci donc o jiw tiɲɛni fanga bɛ bonya bon dun n'a fɔra ko ka pétrole la baara kɔrɔn fɛ pétrole bɔyɔrɔ la o fana o investissement fanga ka bon kosɛbɛ parce que o société ninnu olu fana ye natabaw de donc n'o olu bɛ na olu bɛ fɛ ka tɔnɔ de sɔrɔ san ka tulu de bɔ san donc o de y'a to o société ninnu intéresselen ba tɛ anw ka kɔrɔnfɛla la n'o tɛ u ye études ni fɛnw kɛ k'a fɔ ko anw ka kɔrɔnfɛla la ko kɔlɔn kelen bɛ bɛn 150 millions de dollars wali million 100 ani million 50 donc ɲinini kɔlɔn kelen bɛ bɛn o de ma donc o de kɛlen don k'a to bi Mali pétrole a dɛsɛlen don ka bɔ bon maintenant anw yɛrɛ kan ka se ka mun de kɛ walasa an fana ka pétrole bɛ se ka bɔ an bɛ se k'an ja an ka pétrole wari la cogo min na i n'a fɔ Tchadiens bɛ k'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Mauritaniens bɛ k'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Algérie yɛrɛ ye fanga sɔrɔ cogo min na ni a ka pétrole wari ye i n'a fɔ fana Niger yɛrɛ bɛna daminɛ cogo min na parce que n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɛlɛ ninnu bɛɛ bɛ sen na hali G5 Sahel ko ninnu ni fɛn ninnu nin dugu ninnu bɛɛ ni Mali yɛrɛ tɛ pétrole bɔli daminɛna nin dugu ninnu bɛɛ la donc ko ninnu bɛ tentɔ de ni Mali ma wuli k'i jɔ k'a ka pétrole bɔ a yɛrɛ ye k'a nafa se a yɛrɛ ma donc franchement an ka pétrole ko in a kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn ye maintenant an dun bɛ se ka mun de kɛ walasa an ka pétrole nafa bɛ se an ma bi Mali kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ o de ye autorisation fɛn dira permis fɛn dira gouvernement ka permis nin bɛɛ de annuler maintenant ka permis nin bɛɛ annuler ka société nationale créer i n'a fɔ Mauritaniens y'a kɛ cogo min na société nationale société min ye faso ta ye ka pétrole koɲa di o société ma maintenant ni pétrole koɲa dira o société ma tubabu komi olu kɔrɔnfɛla ko ɲagaminen don cogo min na olu tɛna na sɔn ka na parce que u b'a fɔ ko investissement fanga ka bon sécurité problème bɛ yen nɔ donc an b'an ɲɛsin chinois de ma donc chinois ka société baw bɛ yen nɔ CNPC ani Senoc ni Sinopec donc ni société ba ninnu ye Chine gouvernement ka société de ye mais expérience b'u la kosɛbɛ pétrole bɔ la surtout gɛrɛgɛ yɔrɔ ani kɛlɛkɛ yɔrɔ chinois bɛ se pétrole bɔ la o yɔrɔw la u y'a kɛ Soudan na u b'a kɛ la diɲɛ fan bɛɛ yɔrɔ gɛlɛnw na et puis Chinois ka pétrole bɔ société olu tɛ tɔnɔ lajɛ bi mais olu bɛ Chine de lajɛ parce que Chinois bɛ k'u ka Chine de ɲɛsigi donc ni an ka faamaw sera Chinois ma ani Chinois bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka pétrole bɔli bɛ se ka daminɛ cogo min na an ka pétrole bɛ kɛ an ta ye cogo min na mais n'i ye a ta k'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ ko compétence ko c'est à dire que mɔgɔ minnu kalannen don pétrole ko ninnu koɲa la o koba bɛ Mali la parce que n'i ye autorité kelen min yɛrɛ tun bɛ Mali la ni o tun ye OREP ye donc o tun ka baara ye dɔrɔn ka permis de di bon OREP la fonctionnaire damadamanin bɛ yen nɔ minnu compétenten don mais o ka dɔgɔn pour que k'a fɔ ko ka jamana pétrole ko bila ba la donc il faut que Mali ka spécialiste de ɲini Maliens ka wele bila u ma minnu bɛ tunga fɛ n'u bɛ kow ɲɛdɔn n'u bɛ pétrole kow ɲɛdɔn u ka na u ka jamana dɛmɛ u ka jamana dɛmɛ jamana bɛ se k'a ka pétrole bɔ cogo min na k'a nafa sɔrɔ maintenant ni pétrole bɔli daminɛna pétrole tali fana k'a lase a feereyɔrɔ la donc i n'a fɔ n y'a yira u la k'a fɔ cogo min na n ko tuyauba minnu bɛ da o fana ye problème ba ye parce que n'i ye a ta k'a lajɛ projet ba dɔ tun bɛ yen nɔ donc Tchoda projet n'a bɛ fɔ o ma ko TSGP donc o ye Trans-Sahara Gas Pipeline ye donc o projet ba in o bɛ a ta k'a bɔ o ye projet sous-régional de donc o b'a ta k'a bɔ pratiquement Nigeria Algérie sanfɛla la a bɛ tɛmɛ ka na bila fo ba la maintenant o projet ba in donc il faut que Mali sen ka don o la donc il faut que Mali sen ka don Trans-Sahara Gas Pipeline nin na mais en 2010 Mali faamaw ye wuli ka jɔ kɛ
walasa o projet me se ka tɛmɛ Mali fɛ cogo min na mais Algérie senda o ko kan Algérie ko bɛ kɛ walasa Mali sen kana se ka don o ko la cogo min na donc Mali kelen ka pétrole bɔ ka nafa sɔrɔ o bɛ gɛlɛya fo projet ka kɛ projet sous-régional de fo an an dafɛ dugu an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛrɛ ɲini pétrole bɛ lase feerekɛyɔrɔ la cogo min na ni a jateminɛ hali bassin de Taoudeni anw ni Mauritanie min bɛ k'o tila ni Mali ni Mauritanie jɛlen don o la sigikafɔ yɛrɛ tɛ Mali ni Mauritanie cɛ o kuma la donc Mauritanie b'a ka pétrole bɔ a ka yɔrɔ la a b'a sago kɛ Mali mɔgɔw tɛ foyi kɛ walasa u ni Mauritanie bɛ se ka stratégie bila sen kan an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na baaraw bɛ se ka kɛ cogo min fo bɛɛ bɛ to i ka yɔrɔ la Mali pétrole ka se ka bɔ a nafa ka se Mali ma o tɛ se ka kɛ cogo si la ni an an dafɛ dugu a bɛ f'o ma ko intégration sous-régionale ni an m'o kɛ pétrole donc o de tun bɛ fɛ k'a fɔ an ɲɛna bi ni nin vidéo diyara i ye kana ɲinɛ i b'a partager walasa mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ ko caman kalama donc k'an bɛn siɲɛ